Alizé président, Ode Assim Kuita Ode vendredi tout. Il y a Fona Bala c'était vers 18h, 19h comme ça. Aïe, Assim Wole, Kabe fait un Mali Kono. Aïe, la mère, comme il n'a pas capot, aïe, partager Fona. Nous point moi, je m'en fous, ni n'était. N'est de ben à faouiller. Alizé président, mais vendredi tout, vendredi terminé. Il y a Fona Bala, aïe, téléphone tata, Assim Wole. Kwa lebe fe kana mali kono ya fo na bala asimi ko kibena mali kono mona kwa de fe kana yafa deli ko min temena alizale no mali che kwa lebe fe kana yafa deli o ba ila ka fo hare aka ambassadeur karale mali kono o shima bo ayre lebe fe kati sento mali kono ya fo na bala ki son so asimi ko asimi ali kon min ke aula asimi ya fama ala kama kira kama ayo o asimi wele ola asimi kama Comme kama se Roma, quoi que toi donc déjà, il y a ambassadeur bamboulé. Ni be fait qu'à Chimilase, Africa ambassadeur et donc, au ben à Chilase, après l'enco, tarali règle ton gada les malikono. Kata yafa delko parce que, del pi marine Algérie blala non, ko asimite yele, ato kuma, sans qu'il a comme asimi ma frontale biko. Comme comme asimi nation talento biko. Ko au-delà, aller rebe fait kata, asimi kayaf. Gatcha bunte nu pomer, asimi buita. Niya, sabe que ni comme quoi katoro. Volma ni kibata, quoi katoro. Gatcha na ite tiba fuka kajande. Ni comme ya famille bala tiba, cha kwali bako, petit taïdou. Na ite tiba fuka kajan. Allez, le plaisant. Gatcha kodna filiba kambi, duskasi ba kambi. Ata ala ne afun ko barka de be asimina quoi barka de be asimina Algérie présent a un téléphone qui asim asim kono ka kana déplacer quoi ta toi ni tu mimba fetron aka fa ambassadeur de petit la salaire alema c'est pas la peine à déplacer quoi be faire déplacer asim pe la yele asimite ka puma asmi asim ka kuma balia dans vidéo. Ça fait longtemps que je kuma teyele. Déplace la présent à Mayele. Algérie, par exemple, pour Loupé, ça termine à Simi vont faire ça. Quoi teyele? À tout kuma depuis Mali, Algérie, blala noula. Asimi Ponier, à teyele, à Nisomandi, à Simi Betande, Algérie présent. Via famille balai, à Kili Segi. Asimite la fouille qui là. Voilà. Fais même tumba kola, aya fouille. Mali tanda bunyati. Mali manda toya. Ewa mongle marfata Mali kama. Négociation te. Accordaze fola be bla poubelle konku. Donde asimika lanine yi sonoma. Fouille te. Asimite la marfata ikama. Atena talize de kele. Atena fouille kaoula. Voilà. Ambo fo alzele présavoir ta raklesi. What kinyo ouro ika fo aouye. Alzele présa asimi wole. Niminta kalama folle fule. Asimi wole, o qu'on a fait sur Bebak, depuis Malini, Algérie blala nona, asimite kayele, asimite la free, quand les beffets avions à Mali konon, o kata ya fanine, asimife, asim konon ramason, quoi qu'attend mola, ni chinimba boulou, aka fois à chideni, ou beti la se, adema c'est pas la peine à l'écat des places. À quoi asimima, il d'une tega yele, de pas qu'elle a été yele ini, asim konya les tours, depuis à l'année blatian konon, allez betandi. Yela kono tanta le bola le be bara de ke amba foko alhamdulillah rabbil alamin nim masake barka di bala nimbe malicho nim masake wallahi mbem kale ala alam ka bunwa kalima barka di bala ngont mala alizrika bu alizrika ja alizrika azel présent de flen ataba be mi reka tun kono la felu depuis boni malika wa non daba islo ta bara be chena nimbe nim bonya abunya ni ta bonya ya famille bala kala to ya ni ya to la fembe yele la ni te femenda Algérie pele pain votre présent de flène qu'on a fait sur beba atado asimi bena mika ka ya famille bala nebalo ne afod chawak chema asimi tui wala ala be donner sigi pour donner memba to ni be ni na malif donner memba ti be ni na malifo amete me kapuye don ambeta ba madu kasonge nous anda kiri tegala ngane pain ya famille bala slame pain on kay ya famille alanko ne kipu imbe malicho ngo jamala flem ngo mulumpu wala roban faso kan sabo billahi iba from asimi doa mamadou kasonke doa choubel doa ay kupu bekai ngo fel fembe jamala nyamboya la wala ra bekai mamadou kasonke kumana kum anaje angola me nambe tambe sei levalo ambe munde mede le ambe munko ablakata hey kana lambla retala mumbe anan non ko ibe malan il fait pas faire. Donc, c'était la fumée. Malheureusement, les gens ont mis les pannes, même pas les pannes de mon opinion. Et là, on ne peut pas agir de manière instinctive. Nous prenons les pommes, d'analyser, d'observer, d'investiguer avant de prendre des décisions. Et ces investigations se sont poursuivies
Et je crois que vous êtes au courant de ce qui est en train de se passer. J'ai oublié les personnes qui sont en garde à vue et qui seront bientôt présentées aux juridictions compétentes pour répondre de leur vaccination. Et cette lutte va continuer. Vous avez vu aussi que là, il y a une quantité importante de carburant qui a été régularisée. Il y avait plus de 19 millions de litres de carburant qui n'étaient pas livrés. 19 millions que de l'enquête. 6 millions ont été régularisés. Bravo, 13 millions sont en cours de régularisation. Donc si vous prenez les 6 millions et vous calculez le cours actuel du gasoil, minimum 800, vous aurez 4 milliards 800 de francs CFA restitués déjà acquis. Normalement, voilà ce qui tourne en la mais ça que il ne dit en tout les campagnes tout pour quand tu n'y a d'adali pour quand tu ne samai pour quand tu n'y a sur de la télé pour la l'économie pour le bouchilique minier pour quand n'amoi il ne dit n'amoi ça que bête semben quoi à bête semben quoi non d'accord oui à farati quoi maman de cas son qui là et là il y a vraiment un peu de passion là Hari inazuku a pekalika bui. A barakela peara bebla poubelle pour nous. Mi en farade. Ou besembala. Voilà, c'est une troulanda jala chelame. Voilà, farade. Bon, nous fait particulier. Aussi, c'est le buffet de Edian. Ou pendant longtemps. Après la fortique de Madame le ministre de l'énergie. Les frivilles et les buffets terribles. De ce nouveau vitrier ne fait pas faire d'opécité de la fumée. Malheureusement, les gens ont dit que les temps de la justice n'est pas les temps de mon opinion. Et la justice ne doit pas agir de manière instinctive. Simplement les temps, la canalité, d'observer, d'investiguer, avant de prendre des décisions. Et ces investigations se font poursuivies, et je crois que vous êtes au courant de ce qui est en train de se passer. Donc il y a des personnes qui sont en garde à vue et qui seront bientôt présentées aux juridictions compétentes pour répondre de leur vote. Et cette lutte va continuer. Vous avez lu aussi que il y a une quantité importante de carburant qui a été régularisé. Il y avait plus de 19 millions de litres de carburant qui n'étaient pas livrés. Pour faire 19 millions de litres, au début, qu'à ce gameplay. Là, il a failli là. Nous sommes pour la caoui. T'es pour qu'on a moi là que ça. De bouteille tout, on veut se la dava. Mais ça, c'est de faire de bouteille foutu mon pour là. Ou le bébé qu'à ce gameplay. Je ne m'en qu'à ton bébé, qu'on ressage sur un air. Après, c'est de façon. Allez, et ça, c'est tout, nous, on veut se la dava. Bouteille, pour là. Bouteille foutu nous pour là. Nous beka feli, zodo nous kokoko kwa, ouya afo kason de podi besh vendu, ou le bébé kata se qui façon mabi. Ou le télé kata se qui façon ma. Nambe tambe si, kana brale, ambe ninde fe, ewa, ninde kadani. Ou ye fel fenta, ou tate fel fe yung ya shia, ou kala kokon, ou kwa boka sasa, kaso maduyo, ime, wadi chama beka se, esansu mudu shola bebe kase. Kano brale, ou chancha fala kasole, forontombo dono kunale, ou ya fa. Ala la vidéo flala la mais kana tera inu ale ta filition ala kasola la vidéo flala la ani on va le travail un boulot maintenant faut aller compter pendant une bonne mission ou bien il fait de famille un peuple la bibina en effet quand on fait vie mima bo walina donc à supposer que walina tala salo Aduna kabampio putu. Du nombre là. Anya solo fait un propre no fuita volo. Mais agora da fait menu ba volo. Ale menu sana santan samunga yani kuinka ke. Fait on bese kam na kabla ai pali ke onona. Et pali mi ke onona. Donc au 16 août on a baissé là. Donc en petit chaman ke là. Et briticateur kat bossi au konana. Ay busi de la kairaka po ita haki utunona. O haki u anke tu paranana o haki u sigla itama. Service menu concerne lendo. Wari sigla odona o hak bitchela. Wari mi dona o mediar shegi. Odona. Anzetu ka dossier mediar fla. Donc o kankasara itai. Donc, pour médiare killing, il y sera un protocole s'il y en a domina, il y a une mercalotière, il y a le plan à y ça. Bosser à tout, moi, tellement pour me, partie menona, pour partie pour béra d'abord. Avec d'abord, on a un peu de droit à d'abord, pour avec d'affaires.
no boray sensibilisation kɛra ma ɲini bɛɛ ka sabali bɛɛ ka to danbew kɔnɔ bɛɛ ka ko kɛ sariya kɔnɔ non mamadu ka so bɛ yen hali n'i m'a fɔ k'u ka sabali u bɛ to danbe kɔnɔ kasolataga min bɛ yen bilahi bɛɛ bɛ danbe bɔ min ye zɔnbugulakaw ye inɛlizi baarakɛla kun fo kun opérateur économique a bɛɛ lajɛlen de b'a la mɔgɔ kelen tɛ yen na dɛ bilahi zɔn hakɛ min b'a kɔnɔ a ka bon hakili ma ayiwa wari bɛ ka segin bi depuis ka ɲɛmɔgɔbaw taara kaso la wari bɛ ka segin bi a ka bon hakili ma essence minnu siyɛnna i y'a faamuya b'a la hali tabadentigiw olu ka essence bɛ ka taa minɛ la ka taa lasegin faso ma hali tabadentigiw minnu bɛ sirada la olu bɛ taa buteliw bɛ ka cɛ bi ka taa essence de faso ma ko nin bɛɛ tun sɔrɔlen non a ka bon hakili ma bilahi u mago tun tɛ faso la kuran tigɛra a ma tigɛ o u mago foyi de tun to anw an ka impôt bɛ don dɔrɔn o b'u jɔ n'a ye a kariw kɔnɔ ye mamadu kasɔnki u can ca kaso la u can ca forontɔmɔgɔw da n'u ɲana ye kaliw b'a ten dɛ u can ca bilahi o b'a bɛɛ fɔ u ka ɲɛmɔgɔba o la ale y'a ta bɛɛ gosi ɲɛmɔgɔba inazi ɲɛmɔgɔba wari min sɔrɔ ale bolo salon ale y'a bɛɛ kɛ tayin a y'a bɛɛ don bulon la k'a bɛɛ don sunkaloba la nafolo minnu tun b'a bolo depuis fa tiɲɛ ni fɛn ninnu olu bɛɛ sɛzitɔ la don mamadu ka sɔn kɔ de fɔ ne jamana nafolo sira n'a fɔ n'a b'a la hali ni wari ma y'i bolo n'a y'a sɔrɔ i fa tiɲɛ bɛ yen wala fɛn dɔ bɛ yen jamana nafolo sa olu bɛɛ bɛ feere ka jamana nafolo bɔ o la tan tɛ yen tuguni wa ne sɛnɛkɛla n'a kɛra san 100 de i bɛ taa kaso la hali n'a kɛra mamadu ka sɔn kɛ salen de kɔfɛ juge min bɛ na o b'i minɛ k'e don kaso la ayi non ninnu b'a jɔ sa e k'a lajɛ a tɛ na suyɛnni kɛ fo ka diɲɛ wuli a tɛ la faso janba a lajɛ mamadu ka so kɛ a lajɛ non b'a la ka bɔ hakili ma silamɛ walahi a tɛ na faso nafolo siyɛ i y'a fɔ ne b'a la a tɛ la faso danbe bɔ a la a tɛ la non ninnu b'a jɔ ninnu ka ɲi nin ka ɲi nin ka ɲi ninnu b'a jɔ dɛ wa mali bɛ aw de bolo ka so kɛ bilahi mali ka jɔ mali ka bonya i y'a faamuya suyɛnni ka dabila a bɛ aw de bolo i bɛ sira min fɔla ka y'a fɔ dɛ delili tɛ négociation tɛ n'i y'a kɛ i bɛ taa kaso de la n'i y'a kɛ dɔrɔn o y'i ta tiɲɛnen ye non le dossier est vide depuis donc ne m'a fɔ encore le dossier n'est pas vide le dossier est vide ministre i ka minisiri de ye nkalon tigɛ nin tɛ nkalon k'a fili ala ju o tun tɛ fɛ nin de ka dɔn o ye syndicat nɔgɔlenw bila ka bɔ o tun tɛ fɛ nin de ka ban o ye syndicat nɔgɔlenw bilali ka bɔ minisiri yɛrɛ de ma ɲi caman bɛ ka bɔ kɛ palan kɔnɔ ala ka barika don kasonkɛ la ne balo an bɛ tɛmɛ ka bɔ an bɛ taa burkina faso olu bɛ ka to se faga bi a ka bɔ hakili ma an la jango i masi lajɛ monsieur groupe de criminels sont observés installés sur des kilomètres carrés lors du feu. Les 13h12 lorsqu'un nombre important de criminels se regroupent. Très vite, les combattants vont préparer l'attaque de ce groupe. Ils sont furieux. C'est la débandade. On peut aisément constater que cette zone est le cœur du terrorisme. Ils sortent de partout par centaines ici la zone. D'autres surcroyants plus malins se sont avancés sous un grand arbre surcroyant la piste. Ils sont citoyens. Une véritable bataille aérienne va s'engager, plusieurs vecteurs vont rejoindre le champ de bataille. Et les chaouillards s'évitent de la bataille sur les punis cadavres, pendant que les vecteurs trapézoidales vers l'intérieur du maïs. C'est le festin pour eux dans la zone. C'est le vraiment ambé à la tuer voilà sa vidéo que la ni blond lui surtout. Mais nous massa, vous lui plaît fla de capoli là. Moi, plaît fla capoli là, ça aussi, ça quand même pas. Nous, beaucoup de toi de pour se battre sur tout le monde. Ça, vous lui pouvez faut qu'à signer. Il y a fait la drone une bota à toi là. Vous lui dites tout le monde. Il va sortir un bout pour naï, avec la faute de foi. Qui va à la quelque fois, oui. Il va à la quelque fois, raté tout là. Il va à la quelque fois, balabarato. Il va à la quelque fois, il y a fumé al topo, tachma la mao de boucono. Nimbel, ke ou là.
ou ba yu, ou ba me, ou bena tortadab, ou beka yelen tout monde, ou beta ke, ça vole tout monde, ou beka fara, tout yodo, ou bena ka sibanen temu, ou te yeli kote menik. Ne susule mfle sa, close ate mbena ka vido la me, ane close ate mbe, treveda nika. Mais ou berchi de panon, dati de panon, tamne o te, ma flani, ibitami, plefla, anis son sumero furabina, chama sarei, menu massa pour les plefla de que pamela naboula, a te preso, mandanta la foi, abola en fait, ama kunfe, ou te ou tala jero wala la koni son voloi, alia chiboka, antami, en vetaro tume. La question est là, bitami, mais barambu, badam, ou chi de palo, tati palo, bessa de chabouya, c'est son talent. Ni si bala sel shota rebe sadi. An musi de bala ou bebe sa. Ewa bedem sen fitin. Ali chuwa ba dati banendo. Che ninja mola sawa in mumbe bonen. Bila e minamba mbolopi. Hani be sonsor de la nabila. Minamba mbolopi. Hani bi ba konanya bila. Minamba mbolopi. Ya fome bala. Hani jina dambi. Hani que la fiende. Hani de la fiende konanya bila. Ta fili ala chou. On dirait tout robot. Chou. Chacun moi on le bousse là. Olu siglembe pour ka sokon la télécommande ko pour guider kata ta don de mon modeli tia polo quoi nim pebe kata o kapo pena alors do malib du hutola ya fama bala kono temetola du ust en fait kono temet kono bele bado temeto akama manga baga tudon sunyo o manga me ya so bete wuli de la har mo konta do tudon su billa senteye ha. Après les pattes au Sénat. Asla nimtema. Mais où dati de pan, où chi de pana. Ah, kono te toi, mali kona. Duro kona da chobebul. Faut qu'à tout y refa. Ambe bueno, ambeta azawa. Azawa, kona na ila maroda nya fetike. Souveraineté retrouvée en nos peuples makokono. Au terre azawa de leur nokada pour flâner. Enfin, je connais à Oladji. Anamla, un quand nous pouvons pas pour la vidéo. Anabola, au flâner Paris de Kono Paris, Nabola, voilà tout manique. Nindra pot c'est à blomal, nindra pot c'est à malatoun. Amalai choche boule nambu punchiki dafa, obe Paris de Pon, Koluga rako minana, tata photo tournerondro, puka, metengi nafe, olute fara. Wagner au Louvre et Tatien, Wagner yenike, Wagner te mariner tout, ta file à la tour, non qui est malfable depuis pour la vesenima. Ah, on arrête drapeau beyala, assez de conomalite. Taka azawa de drapeau, dacha te tout malif, ibeka plela, ubuka drapeau tout, kamali barbara, kou broke mali drapeau ça fait, kamali drapeau si falila. Ou bien banap, là-bas c'est le français, ou bien français de Konota. Ni moi le capode, automana ne c'est le mari de Kola Pikidal. Ta fo, au bes ça de meni drapeau de tigide. Ma osrana sayani, au kadam au pau, au bes saba sayani au boula, au flâne Paris de Kone Paris, au bouka jamala qu'on a à Paris. Yan dava jamala, malita va jamala, yan est au fasoui, mais malita au fasoui. Voilà, aya touya, aya manamala kan sur bien frère, aya patratia kan sur bien frère, yan ya va jamala. Mais malilai, nin drapeau de yidou, nin drapeau no wale, ate kata fiman farana drapeau pa. Fiman be boala de jawaya, ka fili ala juru bonema wolonu. Wabe flene kida, ya fome kaka shoro nimi. Taka feti kei, anip kamuka kidal beyalu sena, ou la felemba, akia jonabi, akia jonabi. Afle français a foite nkof, obe max, sa ruita amakyo kunu, bilaka jani français ni mali. Daba pou bora son ma oui, français, pari pedu, no senataf, pari betama. Wagner de le fala, Wagner de Rukian Kabuka Jamala Konde, Oruma Robuka Hakelade, John de Bava Hakedama, Olokunu, John de Bega Awa Hakedama, John de Babla Tamala, Noptra Mala Sabi, Natra Malama Befa, Drapeau Colombe Flele, Français Kone, Harokemaru, Navola, Nuka Photo Larasan, Ambe Mali Kone, Walaka Yinaula, Ambeta Nizel Kono, Nizel Population, comment ça prenne cas, ministre de Défense, Amaka délégation, au le terrain Mali Kono, Kata la souveraineté retrouvée, Kata au Parkadake, Kata au Folike, Kata a Unyada Asmika, Ae Para Minke, Malaka et la Mavora la Misron, Kata la Namro Painfo, Amanamro Sanomai, Anda Presanumai, Nizer et délégation Badetera, Abderman Cheni, Ayoubla. Quand ni souveraineté retrouvée, comme Mali Trontatel, quoi faire qui beleta, Nizer corps de Bekan Fode. Souveraineté retrouvée, le 14 janvier, comme Mali Keleka et la Mavora sur l'Italie.
Pour Afrique, père de Marorien sur les dos. Au l'autre, on a les infos. Kata pour ne masser kai. Au y'a pas de minket à Afrique bodin chonyala. Au cas de mebe, Asimukui. Y'a famille voilà. Au cas, ministre de défense tombé non. En aucun ministre de, comment s'appelle, et commerce tombé non. Ministre de Chama de Bolanizel Kata. Mali fou, Kamali Parikada. Kamali Wali Nimandon. Souveraineté le trouvé le 14 avril. Ambe, Nizale, délégation Foku Wali Nimandon. Na mola no. Ambeta, minye. Ibrahim Traoré, Latia, Ako, Kominye, Maloka Bo Kofe, Kada Burkina Kono Tuguni Kaletadum, Maloka Bo Chine, Olma Maloka Bo Chamana Warela Kanato Nizer Kono, Kaletutun. Malo m'investe le Nizer Kabo de tout. Comment s'appelle? Kaba m'investe le Nizer à le bord de tout. Alete, Balo Fem Bebo Konfekado, Burkina Kono, Kaleto Duntouni, Ibrahim Traoré, Burkina Président, Ayo de Fo Burkina Population Kono. Balo Fem Bebo Chamana Konfekado, Burkina Kono, au Teto Aleda Parantonse. Burkina Beo Sena Minke, Burkina Beo Bela Chet, déjà il a eu Chamala, il m'a Kako Bekasane, Burkina Kono Bi. Minyo Coton, il m'a robé Fem Fenabi Panama, a Bebe Sene Burkina Kono Beo, a Bebe Kanya, Ferrazi. Ya fome eleze ni pebe kaso Burkina Kono ko Burkina Bas senet ou ya fome voilà fuka palo no Burkina bebe le kata molo ka kofe du holo ba molo jiba molo frem bebe nyambo alete mado edate boko fe tunga do Burkina Kono mama so ko lokatu malo edate Burkina bebe senet ta senet ke ya fome Burkina bebe katunga fas ka kata to fili o de benake Burkina Kono malo te boko fe tunga o Burkina boba du ko lo bo tu wo fembe wo la jela mo Burkina bebe la jela ne besene ka c'est ça kaba bembe so malo membe so ale bode tout mais katas ta ko fe ka asu bela jela mbal c'est ça avait sino bi mana de kemalui mana imanye mado dun sa ni pola jate de vos sinon lube mana jala ka kemalo Ibrahim Traoré comme malo ke boko fe tunga do Burkina Faso c'est fini Burkina do besene de ke sene me mana ke o de be do Burkina Faso c'est comme ça nabalo amete me kapuyo no ambeta Côte d'Ivoire au cas sur la signamoro chef d'état-major atado chef d'état-major ani premier ministre à tout dans dabun ouais la kafo sur la somme mbo ma wa beten yamron makabu hakil ma aib ce qui a beta baliaban analaji au cas sur la signamoro ate Alassane Draman Ouattara droit à todo tena barima au de que la chef d'état-major ici ça mais sur la source appelé à Malakaï quoi ou mais c'est ça à Malakaï tiens dans côté tiabe tiabolo moi ma soda c'est akala hal mona bere ka bon atadon karum keta skratu na ni flakela autour au de la tra en actuel ma ben ami ko monsieur le ministre non les professions n'ont pas trop ah ouais putain pas mis ah ouais putain mis on pas ben avec la peau du roi encore ah monsieur le premier ministre encore non encore tiens faut quoi les premier ministre pas les sabit Amazon là mais kabako do quoi hein pas de vote c'est une infection les professions n'ont pas trop ah ouais putain pas mis ah ouais putain mis on pas la fois qu'on soit dans sous au cas chef d'état-major toi tu n'es pas foile ou bien là t'as fouetting quoi faut pas la électrique game sur la serre et dans comment la fouetter sur la surtout quand on rebatton mais c'est comment ça s'appelle ministre de défense sur la surtout à Elendo barati dépasse la matsuma asila l'autre donc asila mais c'est normal avec tout comme monsieur le ministre barakela to atabon maintenant betambe c'est pile fembe yela au la nite femda sur la sinamu katib cho ya fome voilà ka monsieur le défense kumbe à table donc monsieur le défense koko comme monsieur le premier ministre monsieur le défense encore mon koko quoi les monsieur le défense voilà ma ba hein nambe tambe cette billa les fembe yela adoué ninseki comme il voyait quand on a ces tournes au-delà mais cela surtout dans on sera surtout fait parce que le mais le à table battre quel est ton à table oui une question le pas maintenant on pas trop oh non mais ça mais ah mais c'est mignon on pas voilà ambe pita blaya minye alzeli président ye allait de téléphone tadasmi wala juma do 20 18 ko abe fait kata malila asmi ro ko ma ku bena mona kale be fait kada ya fadel de ke femin temna alzeli ne maliche kale fait kata o ya fadeli asmi ko non kwa ka to anola aka chide membe na be fait ka chimi lase alema aka temeni boy ou ka ambassadeur membe ni alzeli mabo be ale asimla ka femi fo aka ambassadeur même Allah be chi lase alema c'est pas la peine allez représenter à déplacer quand les bêta y a fait des télécodes depuis mandat termina
alizeli ni Mali cɛ ko ale n'a bɛ Asimi na Asimi tɛ yɛlɛ a ka kuma man ca on dirait que mandat in Mali ni Azeri ka mandat in ale ye Asimi jate minɛ waati de on dirait que a tun tɛ Asimi tɔ yɛrɛ kɔ a commencé ka Asimi tɔ sisan ko don o don a bɛ Asimi lajɛ kɔ Asimi tɛ yɛlɛ foyi k'ale bɛna yafa deli Asimi kɔnɔ k'a ma se mɔ k'a la tɔ tuma la olu tana ye min ye accord d'Alizé u tana ye min ye ka négocier ni Tchotchou ye u tana ye min ye ka Mali kuma kɛ Mali kɔ n'i y'o dabila foyi tɛ yen mais en tant que i bɛ k'o kɛ a tɛ passer a tɛ marcher Algérie président ko k'ale mɛn Asimi b'i bonya nka cɛ barika bɛ cɛ in na barika bɛ cɛ aw ta minɛ waati an y'o de fɔ k'a bɛ to Mali ta bilahi ɲɛ kali Ala la Ala min ka bon ka kali a bɛ to an ta ma an ma mɔgɔ fa nɛni an ma mɔgɔ ba nɛni an ma marifa mɔgɔ kama an ka sɔrɔti tɛ yen wali jamana foyi de kana bi an ka fitinɛ kolokolo an ka jamana an k'o de ka dabila kɔnɔ fɔ k'o tɛ dabila o bɛ taa min o bɛ taa yɔrɔ jumɛn n'i ba o bɛ yafa de deli i y'a faamuya o b'an bonya parce que ni Ala ka kɛlɛ de wa Asimi Ala jɔnɲuman de Asimi mɔgɔ ɲɛnama barika de b'a la Algérie président bɛ kasi la kɔnɔnafili sugu bɛɛ b'a kan o depuis Mali ni Algérie ka mandat Asimi tɛ ka yɛlɛ Asimi tile kelen ma yɛlɛ mɔgɔ fɛ ale y'o dɔn bi ale de k'o remarqué bi mais n'an bɛ taa an bɛ se mɔgɔ minnu tun b'a la Algérie ka bon o tɛ ne ka sojugu la Mali o tɛ ne deli président yɛrɛ ko k'a bɛ déplacer ko ka taa ɲɛ da Asimi